ne ko mun ne b'i kɔrɔkɛ la de a ye nin kelen de kɛ ɲani e ka se yan nɔ ka ne bila kamanagan jatigɛ la ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'e ɲininka sani ne ka na yan nɔ mun kelen de tɛmɛna du in kɔnɔ yan Amina aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Zayidu ka bana k'a ju bɛɛ ye dusukasi de nɔ ye 2 de kɛra tan n'a dafara 3 la an bɛ sigi fɛn kunna mun ni nin tɛ kelen ye nka ne ko ni ɲɛ bɛ min na m'a dɔn a degunnen don kosɛbɛ n'a wulila fara kan an k'a nɛgɛ-nɛgɛ a ka taa senna yala sinon tancogo la a man ɲi dɛ ala k'a ɲuman amina yarabi ni fɛn minnu bɛ yen nɔ a kana n'a bɛɛ fɔ ale ye sa tuma dɔw la a ye kuma dɔ fɔ ne ye n ko n'ale tɛ yan ne de bɛ yan nɔ gawo yani e ka se yan ko in bɛɛ ye bɔtɔma de ye dɛ bɔtɔma y'o ye i bɛ kangari da bɔtɔma mɔgɔ kuntan dɔ bɛ bɔtɔma nɔfɛ ka na bɔtɔma de nana se ni cɛ dɔ ye yan nɔ fo du kɔnɔ yan fo du kɔnɔna la yan nɔ cɛ in dun filɛ yanni ne ka furu i kɔrɔ ma cɛ in delila ka ne ka telefɔni suɲɛ u ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn kɔ ka na k'u bɛna yafa deli ne fɛ ko in bɛɛ ye bɔtɔma yɛrɛ dɛ o kɛra o kuma nana a nana Zayidu i da dɔɔnin a ka fisa kɔni Zayidu han i dɔgɔkɛ tɛ yan ne dɔgɔnin ko ne ye jɔn ye wa dɔgɔnin tɛ ne bolo mun n ko Sɛkinɛ de don dɔgɔkɛ tɛ ne ma e dun ne t'i muso ye ne tɛ Amina yan Amina an ka ɲɔgɔn ye dɛ ne ko mun de bɛ Zayidu la ne kan ka e de ɲininka ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn o fɛn de b'a la a ye nin daminɛ ne yɛrɛ ɲɛna yan bi u ka tubabana dɔ bɛ yen ko maladi kɔcɔrɔni a tɛna ko ye n t'a wulilen e kɔkɛ e bɛna taa min Zayidu i lafiya dɔɔnin sa i sigi Amina na yan fɛ Amina ye fɛ an k'a lasigi i sigi ne t'aw dɔn a tɛ se ka ne minɛ ala kɔkɛ o dabila sa e tɛ jɔnni dɔn e t'anw Zayidu dɔn cogo di n ko Sɛkinɛ de don Sakina Amina don sa i terikɛ den de ye nin ye Amina min dir'i ma ayi ala mun b'i kɔrɔ la Zayidu i tɛ nin dabila kana na bi an lasiran sa mun de kɛra kɔkɛ mun b'i la a ye n bila tan sa mun de kɛra de aw bɛ se ka mɔgɔ minɛ a tɛ mɔgɔ minɛ cogo di jɔn i tɛ dɔn o tuma o e t'anw dɔn i bɛ kulonkɛ de la wa sɛbɛ Zayidu kana fa wula na sa ni n bɛ sɛbɛ la ni n bɛ kulonkɛ la dɔgɔ makan na se Zayidu kana taa sa Zayidu kana taa sa ala kuma kana taa n t'a dɔn k'i tɔgɔ Sɛkinɛ Sɛkinɛ e ka ne bolo bila tan kana bila a tigɛ minɛ sa kana taa i b'i jigin ka bɔ n ye Amina an ka ɲɔgɔn minɛ nin bɛ cogo min na cogo dɔ la ne ye ɲɔgɔn ye a bɛ taa e t'a tatɔ la ayiwa nin ko in bɛ cogo Amina sabali Amina bana in bɛ yɔrɔ min a falama de b'a la koyi e kɔkɛ e Sɛkinɛ na sa ne cɛ bɛna taa e bɛ taa min ne ko o ye cɛ de tun na mun ne cɛ ye de ne e Batɔma i fa bɛna taa koyi ne jɔn i den tɛ a Batɔma tɛ a est ce que ni ma na n'aw kunkolo tigɛ wuli ala kana taa mun wɛrɛ b'a la Ayisa
kun dabali banna o. Kana na kashi e bɛna ne yɛrɛ la panike ne nana sa ba. Seyidu an ka taa sa. O tuma a ye mun kɛ bala yan nɔ. A serila ka bin de an y'a ta ka don kabini a ɲɛ yɛlɛla a tɛ ka kuma ɲɛnɛma fɔ bilen. Seyidu e ko k'e ma ne dɔn. Ayisa Ne tɛ ka dɔn o ma e fa de tun na. ne fa ye e de. N'an den bɔtɔma don i t'o fɛnɛ dɔn. Ne ni mɔgɔ miiri jɛ. Ne tɔgɔ tɛ Zayidu ne tɔgɔ Bubakar. K'e tɔgɔ Ne tɔgɔ de Bubakar. Bubakari. Hali wa. Aw jigin ka tɛmɛ. Kɔrɔ sabali sa kana na taa sa. Seyidu e yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ an ɲɛna ko maa t'i to dentanya la ka den masaya dugu dɔn. O y'i hakili to i denw na i muso de ye ne ye hakili to olu la i sinji de ye ne ye i jeli de ye ne ye i balimakɛ de ye ne ye. Baba. Seyidu n dabila sa. N balimakɛ i bɛ se kuma la kosɛbɛ nka aw filila mɔgɔ la aw bɛ ka tɔgɔ min fɔ ne yɛrɛ ma deli ka tɔgɔ in mɛn tile kelen ne tɔgɔ Bubakar n jamu ye Sanogo n'i sera ka n bolo bila a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Tɔnɔ nin ko in kisɛ ka gɛlɛn dɛ. N b'a kɛ cogo di sisan. a taa a jɛnɛ ka taa sabula aw bɔlen don bandiw de fɛ. Sabali sa an ka segin. N bolo bila An ka segin. n bolo bila i bɛ n bolo bila wa taa bila. N b'a bila. Kana bila. Kana bila. I bɛ taa min? I bɛ taa min? Sisan a ye n lamɛn n'a ye n bolo bila o de bɛ sɔn ka fisaya aw ma. Diyagoya tɛ hadamaden minɛlen ka t'aw fɛ yan. Tiɲɛ don. Nka ne taara kiri ma. Bolo bila ninnu de. Ne bolo b'i bolo. A si a bolo bila. E ka ne bila tan n bila tan n bila n ka ɲɛfɔ a ye mɛn n bila tan n'aw ka mɔgɔ tun na a bɛ ye cogo min n bɛ n'o de ɲɛfɔ a ye. I ka n bila. Ne dugawu k'i ye aw ka dutigi min tun bɛ nɔ a la Ala ka nɔgɔya aw ye nka ni Bubakar ne t'a kɔ k'i bolo. Mun y'i kɛ bu? I bɛ taa min? Sabali sa. Ne bɛ ko in na cogo di aw tɛ fɛ k'a fɔ. I dɔgɔkɛ de don. I tɔgɔ Sɛkinɛ. Ba ne la ye sa. Sɛkinɛ. Ni ne ma bɔ kuma la da la sisan wa? Ne tun bɛ f'i ɲɛna n'i t'a dɔn n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ bolo cogo min ne dalen de t'aw la. Tɔnɔ. Parce que n'i t'a dɔn E k'i jɔ. i y'a faamu wa n dalen t'aw la quoi. Ko k'a to yen wa a bɛ kari. Ba sabali sa. Sabali sa Seyidu. Ne kun Amina. Ba i kana na ne la ye sa ayi ba An tɛ tile patron. sɔn. Awa, an Fugulan bɔ- jeli. E yɛrɛ tɛ fugulan bɔ fɛ i kunkolo la yɛrɛ. A dun kɛra cogo di? aw bɛ ka ne minɛ mun de la de mun kelen de la bɛ ka minɛ de. Ne fa de don. Depuis E fa ye dugu jɔn? jɛra n'a sirila ka bin kabini n'a wulila a Ni bɛ jamana ka b'a nin ko ninnu de kɛ. Ka seri ka bin wa? Awɔ. Bana de b'a la. A kunkolo de bɛ tɔgɔ ni kuma dɔw donna ɲɔgɔn na dɔrɔn a kunkolo bɛ kalaya. Dusukasi de don. I bɛ n lamɛn k'i tɔgɔ Sɛkinɛ. Sɛkinɛ n bɛ n ka kuma sara i la ne de wulila sisan ka sɔrɔ n bɛ ninnu ka du kɔnɔ u ye fɛn o fɛn kɛ n na n ka se yan n t'a dɔn. E ta Nin ne wolowolo kɔrɔkɛ de. ne Ne cɛ fa de don. Ne fa. O kuma a fililen don aw bɛɛ lajɛlen ma. A fililen de don an An bɛɛ dabali ma. banna. fililenw bɛɛ ma. sisan aw kana na tile gana n ta sira la dɛ n'i cɛ tununna a ɲini cogo tɛ nin ye dɛ balimakɛ san ta bɛ sugu la k'i t'o dɔw ɲini Nin kuma min dabila sa. n bɛ mun f'i ɲɛna Ɲɛ ni n'i faamu. bolo magana sisan A ma fɔ k'a serina ka bin de wa? Awɔ. A bɛ kɛ mɔgɔ la tuma dɔ la. Ba. Ala a bɛna taa Ayi, koyi. a bɛna taa. E ba. O dɔrɔn i hakili sigi. N'a y'a bila dɔrɔn a bɛ A taa. bɛ taa n'a ye so kɔnɔ a bɛ taa lada a ka dɔɔni Bani sunɔgɔ n'o ma. pour que hakili bɛ se ka sigi a cogo kɔrɔ la cogo min na. Awɔ. O dɔrɔn hakɛ to i ka na. i bolo bɔ n kan A ne y'a tɔgɔ bila. Bubakar Sanogo u b'a la k'u nin ko k'ale kɔrɔkɛ tɔgɔ Zayidu
k'a b'a la k'an dilan n tɛ zayidu tɔgɔ dɔn bubakar a ka ɲi tan i bolo bɔ n kan bubakar hakɛ to i ka na yan ninnu to yen na yan i bolo bila sa mun de kɛra de Trenango kasi tu ye min ye de trenango kɔngɔtɔ kasi ma go trenango kasi tu ye min ye de trenango kɔngɔtɔ kasi ma go amina a y'a datugu sa a bɛ nɔgɔya Zayidu Sɛkinɛ de don i dɔgɔkɛ Ba ne de don. Batoma. Oye, Amina de don. tiɲɛ yɛrɛ la aw ni ne bɛ don mɔgɔ la ne yɛrɛ bɛna fara aw kan k'aw balimakɛ ɲini Ayi e de i don. cɛ ɲini trenango kasi tu ye min ye de trenango kɔngɔtɔ kasi ma go Zayidu an ka taa so kɔnɔ n tɔgɔ tɛ zayidu ye ne tɔgɔ bubakar Awa a tɔgɔ Bubakar. Bubakari an ka taa so Bubakar an kɔnɔ ka taa so kɔnɔ. ne balimakɛ ne ko e yɛrɛ tɔgɔ Sɛkinɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka de tuma min n'a tun bɛ zayiduya la n'a tun kɔntanna fɛn sugu jumɛnw de tun ka d'a ye ne ko ne hakili bɛ fɛn min na n'o ye n ye dɔnkili min da o b'a miiri janya kosɛbɛ wa a bɛ to ka kɛwale caman kɛ n'an sigira a b'olu barow bɔ i n'a fɔ a yɛrɛ ka lahalaw bɛ cogo min na tiɲɛna i ka dɔnkili in i kɛlen k'a da n y'a dɔn k'a fɔ a y'a hakili jigin ko kɔrɔma dɔ la awɔ n'i ye ɲɛji jigilen ye ko o ko la a o tɛ kodennin ye dɛ i yɛrɛ de b'a jateminɛ sisan fɛnni minnu tun ka d'a ye a kɛra dɔnkili ye sa o a kɛra n'a mago tun bɛ a ka kuma dɔw fɔ i ɲɛna i bɛ to k'olu dɔw fɔ a ye pour que hakili bɛ se ka sigi ka na a nɔkɔrɔ la cogo min na baasi t'a la an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ka sigi zayiduya la ne ko aw ka zayidu a bɔ kuma mɛn aw fɛ yan abubakar naamu an bɛ ɲɔgɔn ye la fɔlɔ an bɛ tila k'i jaabi a kana perese a ma dɛ dɔɔni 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 hakilisigi kuma olu b'olu de fɔ a ye n'i nana girin-girin k'i bɛ ko sugu dɔw kɛ dɔrɔn ni ala ma fara i kan a tɔ bɛ juguya ka taa de o ye tiɲɛ ye abubakari naamu baasi t'i la kɔni ne ne bɛ se ka wɔlɔ gɛn ka minɛ abubakari n b'a dɔn i ye cɛ min ye i b'o kɛ nka abubakari i bɛ n ladege yan i ye ladege yan awɔ ne abubakari n ye maa ye nisɔn ka di kosɛbɛ ka to ka maaw ladege o ye n ka taabolo yɛrɛ de Trenango kasi tun ye min ye de trenango kɔngɔtɔ kasi mango tɛrɛnango kasi tun ye mun ye de tɛrɛnango kɔngɔtɔ kasi mango trenango kasi tun ye min ye de trenango kɔngɔtɔ kasi mango tɛrɛnango kasi tun ye mun ye de tɛrɛnango kɔngɔtɔ kasi mango Tɔnɔ, ne bɛ na so kɔnɔ. ayiwa i ka nin dɔnkili ni ne miirila la a bɛ na kasi de ne abubakar bɛɛ y'a ban ne la maa si ma kɛ ne fɛ u ye ne kɛ fiɲɛ ye ka ne labila diɲɛ ye taa yɔrɔ tɛ ne na ne kɛra kɔnɔ ye sigi yiri kɛrɛ tɛ ne na ne bɛ to k'an yɛrɛ ye maaw cɛla de ne bɛ taa bɛɛ ka du kɔnɔ k'a ta o don na fɔ bi bɛɛ y'a mago bɔ ne la maa si ka sira tɛ ne na abubakari naamu yɔrɔ bɛɛ y'a mago bɔ i la
nka anw b'i fɛ N b'a mago don i ka d'anw ye kojugu awɔ an ni ci aw ka o kumakan duman ninnu na sabula ne balilen k'an yɛrɛ y'aw ka du kɔnɔ sira ni jatigɛ o de tun kɛra ne teri ye nka ɲɛ b'a la sisan nisɔndiya de b'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan i kana siran a kɛ i n'a fɔ i balimaw ani musow ani denw de bɛ yan tɛrɛnanko kasi t'u ye min ye de tɛrɛnanko kɔngɔtɔ kasi mango Abubakar. Abubakar. patron i tɛ hali Abubakar. ni nin tɛ ka fɛn ɲɛ an tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Abubakar. An ka taa n'a ye sa. A kana perese a ma. Abubakar. Naamu. Ka ji dɔ d'i ma wa. Ji ya? Awɔ. Ka taa ni jɔn ye dɔgɔtɔrɔso la. A ka mɔgɔ dɔ man kɛnɛ yan. Ayi e ko tɛ. an bɛ baro de la awɔ Abubakar. Ne ka fugulan nin bɛ yan dɛ. awɔ a bɛ yen A bɛ yan. i ka fugulan bɛ yen Ji filɛ ji. a ka dɔ fara a kan Ayi nin ma bɔ. nin b'a bɔ Ne bɛ taa koyi. ayi kana taa sa e ka ɲi anw kɛrɛfɛ i b'a dɔn e sigilen min bɛ yan nɔ walayi an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don i y'a A bɛ mɛn n'a fɔ aw ka zayidu in tun ye maaba y'aw bolo dɛ. Sabula kabi aw y'a ye k'a fɔ ne ni zayidu in bɔlen don aw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a minɛ i b'a fɔ k'ale yɛrɛ de. zayidu in a kun an bolo ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye wa maa min don Abubakar. Abubakar. I dɔn E bɛ taa min? I bɛ nin muso in fɛ yan. E bɛ nin muso in fɛ yan. Awɔ n b'a fɛ. Amina ne ko ne ka sɛw ka surun nka mɛn min ye Botoma. U kun tɛ yan nɔ e kɔrɔ e kun tɛ baara lu la sisan. ne ko tilela mɛ mɔgɔ la Tɔ ma jan bilen. I teliya ne bɛna tila ka bɔ joona de Amina. Ne bɛ nafolo n y'a fɔ cogo min na. A kana perese a ma. To ka baro kɛ. patron i ni ce i ni baraji ala k'i sara ala k'a to ɲɔgɔn ye a ba Ala ka nɔgɔya. amina yarabi Sakina. Ne ka fugulan de bɛ muso in kun. e tɛ nin dɔn wa e t'ale dɔn wa A bɛ ka cɛ de don wa. Seginɛ ne si yan ne mago b'i la ayiwa n bɛ na Abubakar n bɛ na sisan sigilen tɛ i ka n'i sigi Abubakar. A filɛ sa n'i ye ne ka fugulan don a tɛ kɛ tan tɔ ne de bɛna ɲɛ f'i ye. n kɔrɔ zayidu e ye ne wele yan awɔ ne kun mago kun b'i la zayidu i yɛrɛ nana sɔrɔ an ye dunan dɔ sɔrɔ a tɔgɔ Abubakar Abubakar somɔgɔw dun Baasi foyi tɛ yen. kɔri baasi t'i la Alhamdulillah. sigiyɔrɔ tɛ i ka n'i sigi sigi b'an fɛ yen A Botoma na n ka sɛji d'a ma. a y'a to a ka sigi Abubakar n'i sigi Abubakar n'i sigi yan nɔ K'an sigi. awɔ i sigi Sisan e bɛ k'a kɛ cogo min a tɛ kɛ tan tɔ. ahan N ka fugulan dɛmɛ. Fɔmɔta ne ko Fɔmɔta tɛ yan. Aw yɛrɛ aw tɛ mɔgɔ bonya dɛ. Dunan bɛ n'aw fɛ yen nɔ a tɛ da yɔrɔ di yan ka da. o ye tiɲɛ ye i bɛ yafa ma an jo t'a la Aw ko ko ne ka to aw fɛ yan nɔ a da yɔrɔ di yan ka da. Asi ayi ne de ye dutigi ye yan nɔ ne de b'a f'i ɲɛna karisa n'i nana nɔ i b'i da mɛ i tɛ pɛrɛn-pɛrɛn ne ka du kɔnɔ dɛ tɛmɛ ka n'i sigi Amina da yɔrɔ fɛnsɛ a ka taa da Bɔkar zayidu mun filɛ nin ɲɛ filatigi de don a tɛ diɲɛ fɛn foyi k'a kun fɛ a b'a danbe dɔn a b'a ka tabiyaw dɔn maa b'a dɔn dɛ Zayidu i bɛ yafa n ma. yafa ye tigiya la sunɔgɔ de b'i la kɛ sunɔgɔ de b'a ɲɛna e Amina bɔra min tɛ na yan? se yan na ne dɛbɛ ne ko an tɛ taa n'a ye so kɔnɔ yen siɲɛ kelen ayi a k'a da yan nɔ Bɔkar a b'i ko i ye yɔrɔ jan boli dɛ Dɔɔni dɔɔni. Bɔkari kɔni kɔngɔ t'i la Ayi. tɛmɛ i ka n'i da
sunɔgɔlen kun Amina to tantɔ. an bɛ solution ɲini nin na ne yɛrɛ bɛ kunkolo donna ten awɔ i da a bɛ nala ye karamɔgɔkɛ min b'a ka furakɛli kɛ n bɛna cogoya bɛɛ lajɛlen ɲini walasa an ka se ka se n'a ye o ma sinon n'a ko continuera tan A bɛ kɛ baara ye dɛ. don dɔ la an b'a ye kɛnɛma Ala ka an n'o yɔrɔ a don cɛ janya. Komi cɛ in ye mun fɔ ko n'a mana sunɔgɔ ko b'a reposer dɔɔni k'a bɛ lafiya. nka ne yɛrɛ ma yɔrɔ min faamuya bi a ka bana wulilen n ye kuma dɔ mɛn ko i ni kamele bɔra fo kɛnɛma ka na du kɔnɔ yan nɔ heyi i tɛ sabali Ne kamelen tɛ sa. A bɛ ne nɔfɛ de k'a bɛ ne f'i ye. Bɛɛ ni tiɲɛ tɛ wa? ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n'i y'i fa faga a bɛ kɛ de la Ayi dɛ, ne nɔ tɛ. e nɔ tɛ jɔn nɔ don nin ko fɛn fɛn filɛ nin cɛ tɛ muso tɛ e de don Tɔnɔ awɔ sa ne ye nin bɛɛ mɛn. Sisan an ka vision fɔlɔ-fɔlɔ bɛ kɛ min ye Baba ka bɔ tantɔ. mɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ se ka sunɔgɔ k'aw to kuma la mɔgɔw kɔrɔ a ka ɲi ta Amina an t'i ka baara la ne yɛrɛ bɛ don n ka nana ye foro la Zayidu n bɛ na fɔlɔ y'a mɛn ayiwa Et puis tu ne sɛgɛnna koyi. Asi mun kɛra tuguni Pitu ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn de kɛ diɲɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn fɔ. Asi kana kasi sa ne y'a f'i ye n ko balawu tɛ changer balawu changer man di tan dɛ Balawu ka ko tɛ o. Baba ka bana de wulila tuguni. tuguni a Asi Wa Zen ta yɛrɛ ka jugu ne Pitu. Asi Ka Baba hakili bɛɛ lajɛlen ɲagami hali ne min ye Baba woloden Baba tɛ ne Asi kana dɔn. kasi sa i ɲɛji cɛ Asi kana kasi sa i da de i ɲɛji cɛ Ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn kɛ. I bolo ko ko bɛ ban wagati o wagati o t'a ban wagati o contraire a bɛ ka daminɛ de. Asi aw bɛ ka bana in fana kɛ min bana in t'o ye koyi bamanan bana tɛ baara bana tɛ a ye taa ni cɛkɔrɔba ye dɔgɔtɔrɔso la a ka furakɛ Baba ka bana tɛ dɔgɔtɔrɔso la bana ye. Ma yɛrɛ ko Baba ka bana in tɛ bila bana ye. Asi i kalannen don kana sɔn ninnu fɔli ma sa aw taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ wa Ala ko tiɲɛ an ma taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ k'a lajɛ a ye dɛ. taa ni cɛkɔrɔba ye dɔgɔtɔrɔso la Pitu an bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la cogo di sa? Wari tɛ ne kun a t'ale kun a tɛ mɔgɔ si kun e yɛrɛ b'an ka situation dɔn. An bɛ taa ne Baba ye dɔgɔtɔrɔso la cogo di? N'an jurumi bɛ ka t'u deli yan. Asi ni tɛ baasi ye e yɛrɛ b'a dɔn ko ne bɛ ka n ka burusiw fara fara ɲɔgɔn kan bon an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ 100,000 ni 20,000 na n bɛna ta k'a d'i ma a ka taa ni cɛkɔrɔba ye dɔgɔtɔrɔso la Pitu e b'i ka burusu ta ka di ne ma 100,000 ani 20,000 ne b'o sarali ne b'o wari bɔ min? Asi ne terimuso de y'i ye ne bɛ wari in ta k'a d'i ma hali ni m'a sara ne ye tuguni cɛkɔrɔba ka kɛnɛya dɔrɔn Pitu i sara tɛ ne bolo. Asi kana kasi sa i da de kana kasi